Bi araba juin kalo kile tan shegi samba flani muga ani duru aw munu ma fle sanga na wakati anga bolola sira kileng na bila jilinga mali ko ne anga tase mali ko kana ma ambe aw bila jilin fo aka wakati chugala kuna foni wati sira ayo bismillah. Kuna fondam nela bi anga chama chafanga jamana nyamani o general d'armée Assimi Goïta ale bena ikunda irusi jamana konona kan juin kalo kile muga ni flana to kata se akile muga ani woroma ani irusi jamana nyamani o Vladimir Poutine ano bena nyogon kuma nyogon ya ameto anga jamana nyamaka kuna funu ulu konnala alisa juin kalo kile tan wolonvla samba flani muga ani duru anga jamana nyama aleye femiye tete Antonio oye angelo ka ministry mbino ni anyeshini buga jamana ni jamana wera kunyabo ulu nyana bolima anana uka jamana nyama konika chikana ni oye jao manueli oye chikamunu koni duada kana lase anga jamana nyama oma kairola fkafo ko angola uka jamana nyama ni wakati na alede ye Union Africaine fene jamana anyama yi chika mini odona dasa ode kana nyini anga jamana nyama fe ni oye journal d'armée Assimi Goïta yi kakeni femiye angola ni mali cheko ni jenyokonyo yi ulu besika sinsin chuga mina kasika kuma falen ni kake ulu ka ina fo ladala ko anga fintigila kauka kuna fundi so mimbe no ni obewele ko dirpa uye kuna fundila unika ulu wele kasika kuna funyo nika oda kuna fundila ukuluka katase anga fintigila kauka la halaya uluma femi sorola kunu dirpa soba ale konnala awnini anga jenika o kuna funu la jenyo fe anga jamana nunu kata malila kata ayesi jamana una kata se jia kono ere ko mumbesena folo amse ka mun fo oye anga jamana nunu sabaw oluye wale munta ka segere amba fo muma anga partenaire stratégique koro ka fo amba fe bi fen fe anga tabolo ye fen fe anga lakana fen fe anga développement on rekase que au seratique on re seli temenena parce que menace bade kumbe jatemene kala ka fo ansela ka seliba inteme hera ni badena me fen kala seli konona na antise ka be fawnyana era auto nyeba la saka ferela do to be ka yala saka ferela o menena base ngona mununtu e terroriste kubina saka fere donc aka sigi da fen terroristes yere ke saka ferela we seli konona na me aka finitigila ka o sela ka dangari ko o chamana terroristes menena munu yere u ke fatoya u menena terroristes be munu tumbe yala la nga duguba kono ka jatemene ke u se ka goshili ke rodme u be menena anga folente wore de afo terroristes menena étranger munu te malien ye munu te fly munu te bamara munu te mianga munu te dogona etc ou te ka foite jamana ko ina luminena ça veut dire que nyambe ka fawena tukomi kelente Mali finitigilakao kelente Burkina finitigilakao kelente Niger finitigilakao ni terrorisme te kele bani jamana waro diche en même temps il s'est trouvé que jamana in kononana terroristes tun talembe ku daga yoro dowla pour que il suffit que akafo ayni waleyan la sabate ka wuli ko ke o be de kala ni seli nyekorola in kononana ali ka seli teme albi ambo barakele indela c'est pourquoi abe kolosili ke ka fo contrôle ka bombi bina contrôle ka nga bonya abe dégoûté dawma mais il faut que Malion ka famu ko contrôle ni te dowre contrôle ni pour que quand renine la kana parce que il veut profiter fin de là ka ou infiltrer c'est vrai on sait ka fo ka mambolo da beka a chama baby a chama ba ko sigi dawla il faut que aw yere ka famu ko koko beke aw krefe il faut que aw nyere ka kala parce que le premier niveau de sécurité là oui jamana de werede angana ko ye ka latemete parce que on a baraté police ka barado gendarme ka barado sorasu ka barado non sorasu te fambe police te fambe gendarme te fambe
Section des comptes de la Cour suprême ma koni ye welewele ni ka o lase parti politique nyama koro ulu koni ma ka yira ka foku kana ni seben furai yani juin kalo kile bisaba ke samba flani muga ani duru seben fura mi ni abedam ne juin kalo samba fla kana se me kalo samba flani muga ani duru ma ka ke ni jamana koni ye musaka mun koni ni ka odo ula mi na musaka koni beteme banki ale sira koni ofe kana ni ulu seben fura we sekelu koni dam ne nindu jago kelo ka kiri so min be anga faba konna la yanno ulu koni yamaria koni di aunga jamana marabago ma kalo woro yamaria ko ka sanboro mbe no ni alebe lulu sa katakase kungoto o ma aunga jamana koni ka imagodo ala kalo woro o konna la ni kuna funen koni ni yamaren kon dira uma tenen temeni ula kana jon ka chake yoro bambe no ni albe wele ko barika goldo ni kemesara bishigin koni be ulu bulu ni sanbo yoro en koni oka ka keni furuku minduna uni anga jamana maraba koni ni nyogonche ni kirin koni ko fe barika goldu koni ya yira kafo ko ulu kontena dani mare ubina se jenseleke nani kiriso koni ma kata ukala halada ulu kuluka kuna fundila mimbe no ni alebe wele ko El Beshira Cham kabi El Beshir Cham koni ale jasura katika ulufe no ni akli binande ale kunkan foshi koni o maseka lakodo ateru ni ajenyogon koni ulu koni bora ni ngamanga koni chi ka yira kafo ko ulu teri koni ale yeko koni maseka don alisa yoro bedo na nyogona mama seka atayoro kilin koni do kadama kashike kanya sin jamana maraba makata security gilamo uluma ko ka wala sugu bila jilenke wala sa El Beshir Cham ale lahala kilin koni bisika kodo amata kulukuru kaw ulu feno ni wakati na kulukuru koni ale sugukura ninka ojo sugu mina musakata ojo fosifa wari million kononton o bonyongula ayira la ka fo ko boutique keme flantan o de koni sugu ale konnala oni anyogona wero femi ye chambre de commerce ale nyamai abora ni ka fuli kanka oke ka kla ka ayira ka fo ko ni sugu kura njoli koni mina kesa wiye shifina ka chama koni kasika barake mamra fenti do konna na bulma fen sin fla o konna tenen temeni ninka jatige wale taka guana sigida maw ulu segada katasi wakiriya sigida maw ulu mani du ko fole nun koni obe chagara hanna dugu ula chagara hanna alebe gunzere ya sigida ula ayira la sero fe ka foku na wati mina sa we marfa koni ninka odechi san fe folo ka siga maw ninka ulu jatige ma koni ma jogi wa ma fene koni ma bone anina manu nun koni tagara ni mishu katase una nyogona wero ma ani bulma fensi flaw Juin kalo klitan sabasa baflani muga ani duru ipodrom polisu ulu ye tegada binganikela nani koninka munu nulu kontu marma fen jugumon konitu be uka bulu koninka umlele koni wakati minasa ayira kafo ko bulma fensi fla o saba o yera ubulu katakase marfa ni marfa kisa fene koni uluma uluminena ula kayoro la kafo ko ni manu koni do shibeti jo sa muga duru katakase sam bisaba o boyongula ukanyama yero koni ni alebe wele ko ama seku ale yere koni ale minena bingani wale chama le koni ula kata se sefa wari million bisaba bonyongo ulu be koni aye ulu yurugu ayere la ka fo ko ma duru bonyongo nuna sa usera ka mamu koni ninka ulu mine kata ulu udatugu ama nu yere koni ta ma jugman baw yere koni be ula uyel bingani wale taka mamu koni ninka ulu segere ulu bela jinin koni sera ka ni manu ninka ulu buguna tige ayere ka fo ko ni wakati na obe kiritigla ma ulu ka buluka wa sekelu fene be sina Tugarange aya foko tare ka sababu yake Jawando service ale nalendo ni projet kuraye projet mi na be wele ko dukadi e projet mi ni abena ke tiken naka ulu feno banki be na a financement ni ka oke ibe 20% drone sara awo 20% banki yere ba to bela jele sara ka sojo ka bampe u ka clé dima ika yelema ika sokono so nunu mena ke 2 chambres salon de ni F3 ka daw kulo ka fene ka fo ko to selo ulu damne na ka ban abena ta kunte juin kalo clé bisaba samba flani muga ani duru ayo jujade femi ye Jawando service kanin projet kuraye ni o edukadi na abna ke tiken na kaufe akana fo aw ko tugushila o ta banende Jawando service abe sojo ka klatuni terantibul abe terrain fere ima Jawando service na tungarange u lafiali kama kada kulo kanga fo ko Jawando service akani projet kuraye adabalo no tungarange ulu kama na mo be kuna funi abarela sa aye mega jurusira bamba 00223 79 09 48 walma 00223 79 09 46 Jawando service ka haklina te foye demba ya kele so kele
Amita ko kan kibaru la amita Côte d'Ivoire jamana ale konna la Côte d'Ivoire jamana nyama ni o Alassane Dramane Ouattara ye ale ye lagina jamana nyama ni ka o bismillah kunu ni o ye Mamadi Doumbouya ye ayira la ka foka bena lere binna ni shigi ni ka o de ke Côte d'Ivoire jamana ale konna la mini ani Côte d'Ivoire jamana nyama kono mina kuma falen falo ni ka o ke aka jamana ni Côte d'Ivoire jamana tabulu uluka na fasoro siraw ka taga se yiriwa siraw uluka o bina kuma falen falen ke ulu kuma nunka ameta Senegal kaw feno Senegal jamana nyama ni o ye Bassirou Diomaye Faye ale koni bora ni ka kuma ka yira ka fo ni wakati na geleambe Israel ale ni rani nyokonche ko u ka marfaci koni ni ka o jo teliala ka sababu yake maoma koni bino kibisika jamana koni ni ka o yumo yamba o ye gelea bayi ka kunafoni kunche ni RDC jamana ale uka ministri mbeno ni ale nyashinimbe kiri konya uluma ni oye Mutomba ale koni ye walan koni ni ka oseme ayirala ka fo ale blala ministri ala kabini me kalo samba flani muga ani nani uka jamana nyema ni oye Felix Tshisekedi ale koni jera ni cheba koni ga walan bla koni o mani oye barabla kunu me kalo klitani wolon vla samba flani muga ani juru ka dawkulo kanga fo ko femi uka wasabulo ale nyema ye ulu koni yema ya di ka fo ko ka saka koni ni ka oda ni cheba yere koni ka sabu yake aye jamana na fulu koni ni ka ulu yurugu awo saka ulu be sina kuna foni jabara na jabawo ni kuna fonda bana tumbe ambulu ko rabini ka da kuloka antina sika kuna foni kunche tugoshila ka sawu yake ni wakati na femi jawando service ale de onga kuna foni ale jukora madundo bai jawando service ale kelendo ninga projet kura ka osigi sengani oye dukadi projet mi na da bolo tungarange ulu kama banki de bena ni projet ni ka ale financer kemesara be 20% ni ka ode sara folo ika soko ne ale be joka bampe ni ka clé me be soro ka banki ka wari ka odo ni sara no be fika kuna funa wera soro sa yuka ni ka jurusa ni ka ota ka uwelo be kuna funa to ni ka da okuloka au ka ambeshini inshallah kuna funu kuro ulu keneka